لبيك صفاني مروة لبيك أني لا من الله لبيك مقام إبراهيم لبيك أني لا من الله لبيك وهجيرهم باب لبيك أني لا من الله. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما ما شرف لا تبلا جبوا مبو بلا جنفون إسلامي كفولي نو على كشينا كهيننا كبركة الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جلي نبو أو بسم الله أو كجمكا حكم كنا لا نو هجي كنا فوني مي جمكا ني شرف لا تبي نيما يسوي أسيسين كان ولا سكا كنا فوني دفلين دي أوما فهم متالك هجي باراولا kabni hiji watu mase kabna labewna fokata ndo hiji baro konala fokata hiji deun segin ka bo hiji la kata ublasira fuka yorola walasa kuna siri foi kana to aula hiji kola ka bela jelendi awma wala la kata tafa sungro kana kuna foni jelendi awma halni nyina hiji bara ina fa bela jelembe akalama chomna kada ala la jarabili minda jiya ka ni wati na noye bana covid-19 coronavirus no kara sababu kan nyina kam maw balika taga hiji kera nga mashima waka jamana kono kata hijila ina fa were bebo karama onata bela jelina jemukai ma wuli ka boy atura no la wala saka kuna funun di hiji deuma ka kuna funun di islamema hiji kunka o hukmu konnala anga jemukan temenona anya yira awla ka fukum mali kono bi nyina hiji laba min kɛra malidenw maa 107 ana kunkanfɛn olu de bɛ bɔ mali kɔnɔ ka taa makan jamana kan ka taa u ka farda duruna silamɛya jɔsen duruna farda tɛmɛ o hukumu kɔnɔna la jamana bɛ jɔyɔrɔba fa la ka taa ka jamana de bɛ kow bɛɛ jamana de b'a bɛɛ lajɛlen kɔrdɔne nka hijidenw la fanba maa minnu bɛ bɔ yan a fanba kɛmɛ sara la an bɛ se k'a fɔ maa 80 ɲɔgɔn kɛn yɛrɛ ye tigilamɔgɔw de bɛ taa ni olu ye n'o ye agence privée ye o agence privée ninnu faralen no ɲɔgɔn kan agence minnu bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ taa fɔ agence 300 ani kɔ la kunnafoni minnu dira an ma o agence ninnu faralen ɲɔgɔn kan groupement na groupement ninnu fana faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔnw ye n'o ye association ye o association ba 9 de bɛ jamana in kɔnɔ ni agence bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la o agence ba association ba 9 an ka jɛmukan tɛmɛnenw na ani u caman kumana ni ma fili association 8 ɲɔgɔn ani olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma hay commission min fana bɛ o association ninnu kɔnɔna la ani olu yɛrɛ fana dilila ka jɛmukan kɛ walasa ka kunnafoniw di silamɛw ma hiji kunkan jamana yɛrɛ fana bɛ jɔyɔrɔ min fa a la n'o ye maison haji ye an ko hiji baarako bɛɛ lajɛlen kalifalen no maison haji la o maison haji fana an sera olu ma u bɛ baara kɛ cogo min na kabini kunbɛli yɔrɔ fo ka taa se tɔgɔ sɛbɛn ma baara fɛn fɛn bɛ kɛ an ka jɛmukan tɛmɛnenw bɛɛ lajɛlen na an da sera olu ma fo ka taa se ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ma n'o ye an balimakɛ Abdul Fatah Sise ale yɛrɛ kunnafoni caman di an ma nin jɛmukan in kan ka tɛmɛ an y'a laɲini nin jɛmukan kɔsana jɛmukan ninnu na ka jigin kana duguma dɔɔni agence minnu bɛ yen n'olu ni hijidenw yɛrɛ dorogolen no ɲɔgɔn na n'olu bɛ baara kɛ ni hijidenw ye n'olu ka hijidenw fanba bɛ taa o agence ninnu de fɛ an y'a ɲini ka jigin kana o agence ninnu na walasa u ka ɲɛfɔli kan ye u ka baara cogoyaw la agence ninnu yɛrɛ sigira hakilina jumɛn kan u ka agence sigira san jumɛn na u bɛ baara minnu kɛ o n'a ɲɔgɔnnaw nin dɔgɔkun kɔnɔna la an wulila ka se agence dɔ ma min tɛ agence dogolen an ka jamana in kɔnɔna la min bɛ jate mali agence fɔlɔw fɛ maa fɔlɔ minnu ye agence baaraw daminɛ jamana in kɔnɔ ni agence bɛ jate o fɛ an ka cɛkɔrɔba ala ma hinɛ la Elhaj Modi Sila ale ka agence n'o ye agence Al Umra ye ale yɛrɛ ten bi a tɛ nina ala ka hinɛ ala ka yafa kan n'a ye nka agence in bɛ a kɔ agence in bɛ ka baara kɛ maa min ni agence kalifalen bɛ ala bi n'o ye an balimakɛ Basaro Sila an wulila ka se a ma agence Al Umra yɛrɛ sigira sen kan san jumɛn ani laɲini jumɛn nana ni agence in sigili ye sen kan agence yɛrɛ bakurubaya la jɔyɔrɔ jumɛn bɛ u la hiji labɛn na hiji labɛnni fɔlɔ ani bi hiji baara yala danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ o ye danfara jumɛn ye gɛlɛya jumɛn bɛ hiji baara kɔnɔna la ani ale yɛrɛ fana bɛ se ka solution jumɛn di an ma o gɛlɛya ninnu kɔnɔna la an y'an ka kuma galamani tengu an balimakɛ Basaro Sila la
ni ale agence al umra nyama bay ay jaabi min soro kala si amma anga jangulaye bismillahir rahmanir rahim ambe tele serifula fa bagaw fo ka wera fo ka chesri la bo agence al umra ya ka agrément soro kamine 1987 ala ka hinanga choroba la bo oluye baran damina kamine 79 wore beta umra la utuka jagoni fauna fin nana jaye aye a papier ñini ka papier soro donc kamine 87 papier ba abulu maganta kunye ale ka jarabi bay bo agence be se ka ke sababu ka o ko noya irema bo be se ka islamé fana deme o ka se ka to ka bato ka maga lafia la bo commerçant fana beta o to ka fere no ka fonke donc o hakilina de nana nale ye agence ko créer lila ka fo agence privée o tien do ambeta ni ya jatemna hijide na 80% o bebeta privé de fait bon hiji privé o joro ka bo la ko sobe al ni ateta ka gouvernemento ma on yere ka lañini mi gouvernement ka hiji ko yere di privé o ma ka barake donc olu ka kolosi bagaye ka fen kolosi o de kunga dani talinya fe parce que abato agence rebu re organiser minnu te sharia konnana olu be boala minnu be sharia konnana olu be continuer ni barani pour que malien be se ka lafia o to ka hiji ka lafia la o se ka lafia la tuga hiji bara gelera parce que degu min be mogo ka akara na fo ibilla ben hiji kama ye client ga war soro ima war soro pour que aka soro war bi kun parce que ça ateta moyen re ko tuga sila ka sawo ka sharia kura minnu tara magan jamano bolo bon a baraw ka gelama au départ parce que financement yoro la mais min ye ka baraw yere fen jona ambe ka lafia soro la parce que isigile yano ibse ki ka ko chama nyana bo ka visa o be bo ka soro amasa takaw ni fontala bo amasa datura ou bien amasa te barake o lukuma temble bo yoro la anye lafia soro la mais min goni financement yoro ni fenye o degumbe agence chamanga parce que mago be liquidité la katika contrat ni ka fonke ka wari ubla ka compte kono pour que ka se ki ka barake donc o yoro degumba kan doni o ji organisation na gele mimba anka no be franfin jamana chamanga bo ye hijidon te wuli jona ka to sema parce que mali la ta soro awni jamana chamamba beta arabu jamana nuna olu ta soro kamini sangele sanfla mogo to sebenendo ka waru saralendo donc papier o nyana boleno bo on taye de ni hiji yere maddo mogo te wuli ka to seben donc o be ke de gumbayanka bo nina ko nana do la sandama do nina bo chamambe no carte nina tu bolo bo ya nuka nina soro passeport dum se kadla nina ko sisa bo donc ambo to o bolbol la fo do be ko chamambe tarde do rete se kata ka sabu ya ko donc no ko yoro be se ka jatemne e be hiji don ka wuli kanu to sebe ni i hagli be tagalla nyina i ka konka wuli jona kalo chaman avancer la kana donc o be bara ke sababu ka bara no ga awma abe bara no ga wulu yere fanama solution mba mbolo agence privée ni gouvernement tenya fanga mbolo di nyogoma commission ka se ka barake mo min be bara min do yoro min na e ka blaola e ka se ka barake retard kana do foila bon état fana be se ka andeme choga mena parce que état ta soro lubu ka fin préfinancé parce que le jamana bon agence chamambe no te financement no fonsoro donc na be se ka deme o yoro la ka se ka waru dama en avance donc ni hijido ngi sarali ke waru be sara donc baraw be se ka nyana bo o tan kon nan bon lu solution nu mana ke o be se ka ke de gun chama nguli sababu ye be aw refo Cherifula TV mo fo ka jijala ka do ku ye hal sala ka u sabati ala ku korota ala ka jamana sabati ala ka lafiya wa hiji ambe do ka ala ka dépenser no ya silame paye akana ke kumbaye mo ko shima amba refo ami an balmake fo no basaro silay akani kuna funna ina fawre boraka la mechumna dan fara babe folo hiji laben ani nyina hiji laben ni nyonje ani sisan hiji laben ni nyonje gele ya do wala ina fondo yo wala an no ya do jume o visa ko barawe ibi silento ka biro kono ki ka visa baraw bela jirenke
kasoro ima wuli ka bino la kasoro ima taa ambassade la folo ma tun bɛ wuli ka taa visa ɲini ambassade de la nka sisan o bɔra la nɛgɛjuru taasira kuraw n'o ye diɲɛ taabolo kuraw ye baara bɛɛ bɛ kɛ ni olu ye o ye a nɔgɔya dɔ ye nka gɛlɛya dɔ ye jumɛn ye o ye fo warimugu de ka k'i bolo warimugu min n'i bɛ taa ka t'i ka contrat bɛɛ lajɛlen kɛ ka d'a kan i ka visa sɔrɔli ma nɔgɔn f'i ka se i ka contrat bɛɛ kɛ ka taa hôtel ta i ka dumuni ko n'i ka car mobili ko ani ka déplacement ko ka t'o bɛɛ lajɛlen contrat kɛ Saudiya la o papier de bɛ k'i bolo i bɛ sɔrɔ ka na ka n'i ka fɛn dɔ sɔrɔ ni o ye yan nɔ ni warimugu tɛ e bolo o la ka t'o baaraw kɛ o fana man nɔgɔn o ye gɛlɛya dɔ ye o kama wele min bɛ bila silamɛw ye tuma bɛɛ lajɛlen kabini an ka jamukan daminɛ an da sera o gɛlɛya ninnu ma o ye hijidenw ka bɔli ye joona tuma min na n'i y'a ŋaniya k'i bɛ taa hiji la dɔrɔn wuli i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn i ka t'i ka wari sara wala n'i b'a sara dɔɔni dɔɔni wala n'i bɛ taa bɛɛ lajɛlen de sara o wari min bɛ sara a bɛ nɔgɔya baara nɔgɔya agence t'i bolo ni min bɛ taa gouvernement ka sira de fana fɛ a bɛ baara nɔgɔya gouvernement yɛrɛ fana bolo e yɛrɛ fana bɛ lafiya i bɛ fara maa fɔlɔw kan minnu bɛ taa ka t'u ka hiji baaraw kɛ baaraw papier administratif minnu bɛ yen nɔ i n'a fɔ sisan papier ko kuma ka ca passeport tɛ se ka sɔrɔ ni carte d'identité tɛ tuma dɔ la carte d'identité tɛ mɔgɔ dɔw bolo wolosɛbɛn yɛrɛ tɛ mɔgɔ dɔw bolo o boliboli fɛn fɛn bɛ daminɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ ka ban ka bɛn waati ma tuma dɔ la visa yɛrɛ bɛ se ka don ko dɔw kama a bɛ rejeté n'a rejetera waati dɔ de bɛ yen nɔ i tɛ se k'a la don o waati in kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ temps bɛ yen nɔ waati bɛ se ka kɛ yen nɔ ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka dossier complété nka n'a sɔrɔ waati koronna ni maa min ka dossier rejetera o kɔnɔna la temps tɛna sɔrɔ tuguni k'a fɔ k'i ka dossier bɛ ladon kura ye ni e ma kɔlɔsi e sen bɛ bɔ hiji baaraw la o kama ni maa o maa ye ŋaniya ta k'i bɛ taa hiji baara la i ka wuli i ka baaraw fɛ joona i ka t'i ka tɔgɔ sɛbɛn kɛ i ka t'i ka wari sara e k'i sigi e t'a tɔ bɛ kɛ ka agence tigiw kɔnɔ wala ka gouvernement kɔnɔ avion ko ni a ɲɔgɔnnaw la an y'a fɔ aw ye an ka jɛmukan tɛmɛnenw na maison haji directeur y'o fɔ an ye commission ɲɛmɔgɔw y'o fɔ an ye ɲinan 2020 in kɔnɔna la maa o maa wuli ka taa hiji la nka hiji campagne tun dayɛlɛ la nka u ye chance di mɔgɔw ma campagne ma datugu agencew bɛɛ lajɛlen bɛ baara la gouvernement ka guichew bɛɛ lajɛlen bɛ baara la maa o maa bɛ fɛ ka t'i tɔgɔ sɛbɛn 2021 walasa e ka ye a hijidenw na daw yɛlɛlen don a ye wuli aw ka taa tɔgɔ sɛbɛn aw ka taa aw ka wari sara walasa baaraw bɛ nɔgɔya cogoya min na hakili jiginna dɔgɔkun tɛmɛnenw kɔnɔna la an tun wulila ka se an baarakɛɲɔgɔn ani an karamɔgɔ ani an balimakɛ ma n'o ye Elhaji Ali Sidibe ye Elhaji Ali Sidibe ale fana ye agence ɲɛmɔgɔ ye a fana bolo mɛnna hiji baaraw la kosɛbɛ Ali Sidibe agence min bɛ an bolo n'o ye agence Sherifila ye ale fana ye jamana ye agence ba dɔ ye ale ye o ɲɛmaaba ye an wulila ka se a ma agence yɛrɛ sigira sen kan san jumɛn na hakilina jumɛn nana ni agence in sigili ye sen kan agence yɛrɛ a bɛ baara jumɛnw kɛ fo ka taa se baara o baara nɔgɔya b'a kɔnɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ a ye nɔgɔya minnu sɔrɔ baara in kɔnɔ ani gɛlɛya minnu sɔrɔla baara in kɔnɔna la an karamɔgɔ Ali Sidibe ni ale agence Sherifila ɲɛmaaba ye agence min an karamɔgɔ Sigida Sherif Usman Madani Hayidara tɔgɔ la agence ye a ye dakurunya fila min sɔrɔ ko an ka ɲininkaliw jaabi an ka jɛ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Bon agence Sherifila a sigira sen kan kuma min o mɛnna dɛ barisa ni n ko a mɛnna an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Hayidara ale de kɛra sababu ye ka agence in sigi sen kan bon mais yani agence yɛrɛ ka sigi ka papier bɛ sɔrɔ o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ ka baara kɛ donc ale talen ka taa hiji la 88 ka hiji kɛ donc a ka hiji kɛcogo minnu tugura kɔ waati nin kɔnɔna na k'a ye olu segilenw nana barow bɔ k'a fɔ n'i kɔni hijira Hayidara fɛ o de ye hiji yɛrɛ ye parce que a bɛ fɛn camanw yira i la i bɛ fɛn camanw ye i b'a dɔn k'a fɔ k'i hijira donc o kibaruya la sa a kɛra sa san o san ni hiji sera mɔgɔ dɔ bɛna ko Hayidara an bɛ fɛ ani ka taa ɲɔgɔn fɛ Maka an bɛ fɛ ani ka taa ɲɔgɔn fɛ Maka donc ale yɛrɛ tora o baara in na ka baara daminɛ depuis 88 fo ka na se 2001 ma ale yɛrɛ de bɛ taa ni mɔgɔw ye ka taa yɔrɔw yira mɔgɔw la donc a bɛ baara ninnu kɛ bon kɔnɔna na a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ vraiment tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw bɛ ka hiji kɛ kɛcogo minnu na n'a ma walawalaw ye a ma nɔgɔn bon a degun minnu t'a ɲɛdɔn olu ka ko t'a la mais minnu bɛ taa ni u ye n'olu t'a ka kɛcogo ma ale y'a ŋaniya ta k'a fɔ ni Ala kɔni ye se k'ale ye ale n'a ka wulikajɔ n'a ka fɛn bɛɛ ɲɛsin mɔgɔ sɔrɔ hiji bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na cogo min na mɔgɔ fɛ mɔgɔ minnu bɛ o Mali la yan ka taga donc o la ni ŋaniya ka ɲi ka ban i cɛsirilen don baara la Ala bɛ dɛmɛ kɛ kosɛbɛ
donc konna na ale bitani mɔgɔ minnu ye agence wɛrɛw de kun bɛ yen waatiw la a bɛ mɔgɔ minnu sɔrɔ mɔgɔw nana caya quoi ka bɔ mɔgɔ damadɔninw na mɔgɔw nana caya donc komi ale yɛrɛ tun ma agrément ɲini parce que baara ninnu a y'a dabɔ ala yɛrɛ de kama ani mɔgɔw dɛmɛni donc o kɔnɔna na sisan nɔ a bɛ mɔgɔ minnu sɔrɔ olu bɛ taa agence dɔw fɛ bon taa agence minnu fɛ mɔgɔ minɛ cogo ni baaraw kɛcogo ni fɛnw kɛcogoya olu fana bɛɛ tɛ se ka mɔgɔ nimisi wasa i n'a fɔ ni i yɛrɛ tɛgɛ b'a a la ni ko b'i yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔ cogo min na donc o kɔnɔna na a yɛrɛ wulila ka ɲɛɲininiw kɛ donc ka fɛɛrɛ ɲini a bɛ se ka agence créer cogo min na ni a yɛrɛ bɛ se ka taa ni mɔgɔw ye mun labɛn bɛ se ka kɛ a yɛrɛ ka lafiya n'a ka fɛn bɛɛ kɔnɔna na donc o la o agrément sɔrɔla ka bɛn 2002 de ma o agrément sɔrɔla agence yɛrɛ agrément agence Cherifula agrément a sɔrɔla ka bɛn 2002 de ma mais i k'a dɔn k'a fɔ an karamɔgɔ n y'a f'i ye cogo min na n y'a historique f'i ye tariku f'i ye cogo min na donc ale yɛrɛ baara k'a la fo ka na se o ma donc ka taa yɔrɔ in na fo ka na se bi ma sa agence in a bɛ ka baara kɛ o kɔnɔ donc o la 2002 de ne yɛrɛ de bolo donna baara la donc ne bolo donnen baara la ale yɛrɛ ye ɲɛfɔliw caman kɛ n ye ani minnu bɛ baara kɛ a bɛ taa yɔrɔ minnu na ka lakaliliw n'a fɛnw bɛɛ kɛ n ye ka a tagamaserew n'a fɛnw bɛɛ fɔ n ye n y'u bɛɛ sɛbɛn ka taa bon alhamdulilayi mɔgɔ minnu fana tun bɛ yen n'olu b'a yira n'an taara n'olu ye baara kɛ ani ne yɛrɛ taara ni mɔgɔ minnu ye u y'a yira k'a fɔ baara kɛcogo a ɲɛna u ye yɔrɔ ninnu u bɛɛ fana ye donc o la alhamdulilayi o fana kɛra sababu ye k'ale bolo lafiya donc k'ale bolo bɔ baara in na donc ne de bɛ taa ni mɔgɔw ye sisan nɔ ale kelen ka bila 2000 ouais an bɛ hiji an ka baara fanba ye hiji de tiɲɛ yɛrɛ la an ka baara fanba ye hiji de nka komi n y'a f'i ye cogo min na karamɔgɔ ye agence in dayɛlɛ a y'a dayɛlɛ de pour que ka se ka mɔgɔw dɛmɛ u ka hiji kɛko ɲuman na u bɛ se ka hiji baara u bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ cogo min na donc o la an ka baaraw bɛɛ baara hiji baara daminɛ kana na an ka baara bɛɛ kun ɲɛsinnen don agence baara daminɛ kɔnɔna an ka baara bɛɛ kun ɲɛsinnen don hiji de ma mais an nana ye k'a fɔ n'i ye agence dayɛlɛ baara caman b'a kɔnɔ billet feerew b'a kɔnɔna na donc ani baara wɛrɛw b'a kɔnɔna na donc o kɔnɔna na komi baara ninnu n'i kun t'a kɛ n'i nana na i bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni de donc min faralen don an bolo da la sa o ye billet feere an bɛ billet kɔni feere mɔgɔ bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ i mago bɛ yɔrɔ yɔrɔ billet la agence Cherifula an bɛ o feere mais colonne de vacances ni fɛn ninnu colonne de vacances ninnu ni fɛnw o labɛn olu bɛ senna fɔlɔ nka an bolo ma don olu la fɔlɔ nka n'Ala sɔnna a ma tagalen ɲɛfɛ an bɛna olu fana kɛ ka fara kan inshallah o diyara n ye kosɛbɛ baara o baara a tɛ taa gɛlɛya kɔ wa baara o baara fana a tɛ taa nɔgɔya kɔ bon gɛlɛyaw bɛ baara la barisa n'i y'a jateminɛ hiji baara yɛrɛ gɛlɛya belebeleba min tun b'an kan fɔli la n'an b'o o gɛlɛya la bɔ hali sisan n'a dɔnniw bɛ yen n'a ma bɔ yen fɔlɔ o ye avion ko ye barisa o ye degun belebeleba de ye donc mais a degun ye min ye mɔgɔw b'a faamu an karamɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ kuma bɛɛ k'a fɔ avion tɛ hali Mali yɛrɛ bolo donc o la o cadre kɔnɔna na mɔgɔw kan ka se ka o degun faamu mais mɔgɔ bɛ agence baara kɔni dɔn k'a daminɛ 2002 la n karamɔgɔ fo kana se 2010-2011 ma avion ko tun ye gɛlɛya tiɲɛ yɛrɛ la hiji baara kɔnɔna na i yɛrɛ tun tɛ hami min yɛrɛ kɛ fɛn baara tɔw la i tun b'o de kɛ avion yɛrɛ la parce que avion t'an bolo date minnu bɛ fɔ n'a b'olu fɔ mɔgɔ ye a tɛ bɔ a sira fɛ bon minɛnw fana bɛɛ tɛna ɲɔgɔn fɛ tuguni donc o degun n'o fɛn ninnu olu bɛ a kɔnɔna na o kɔni o ye degun majeur ye degunbaw ye degun minnu n'an bɛ se ka olu jateminɛ k'a fɔ o degun ninnu olu bɛ baara kɔnɔ donc n'a bɔra o la a tɔ ninnu ye degun misɛnnin minnu bɛ yen olu ye wajibi de ye o ye baara n'a a taacogoya yɛrɛ de ye donc o degun ninnu olu tɛ se ka bɔ a la quoi olu ye baara cogoyaw ye bon nɔgɔya minnu sɔrɔla la ani fɛn minnu sɔrɔla la baara yɛrɛ taacogo yɛrɛ ye o fɔ parce que baara o baara mɔgɔ b'i sigi de ka takiyimu k'a la n'o ye évaluation ye k'a jateminɛ nin ko in n y'a kɛ a kɛra cogo di a bɛ ka taa ɲɛ wa a tɛ ka taa ɲɛ wa a bɛ ka segin kɔ a bɛ cogo di ne yɛrɛ bɛ baara daminɛ 2002 tuma min na ne ni mɔgɔ minnu tun taara o tun ye mɔgɔ 36 de ne ni mɔgɔ minnu taara ne kelen dara mɔgɔ minnu kan ka taa ni olu ye o nɔ kan san ka taa ni mɔgɔ min ye o sera mɔgɔ 60 ani dɔɔni ma o nɔ kan san ka taa ni minnu ye o taara fo ma 80 ani dɔɔni ma
onno kan sa kana ni munu yo tarafo ma kemela bo alhamdulillah ami bibi mina sisanno an agence yɛrɛ tani mɔgɔ min a bɛ se fo ma 100 donc la o b'a yira k'a fɔ baara n'a degun bɛɛ lajɛlen tagaɲɛ de bɛ a kɔnɔna na o tagaɲɛ ye mun ye mais a ka kɛ tantɔ a ma kɛ dɔwɛrɛ la toujours an ye kuma daminɛ min kan kana ɲinɛ o kɔ an karamɔgɔ ko a ye baara in daminɛ a b'a kɛ ala de kama barisa fɛn o fɛn n'a daminɛna ala kama o de bɛ laban o de bɛ to n'a fɔ an ka kuma dɔnna dɔw y'o fɔ cogo min na ko mana kɛ ala kama o de bɛ daminɛ o de bɛ nɔtugu o de bɛ laban donc o la o de cadre yɛrɛ kɔnɔna na n'an fana bɛ taa an bɛ baara in kɛ o cadre de kɔnɔna na barisa karamɔgɔ nana ni min ye k'o walawala k'o faamu n'a kɛra sababu ye ka yɛlɛma don mali hiji ko yɛrɛ sira kan o de ye tiɲɛ yɛrɛ la o ye hiji yɛrɛ yɛrɛ pour que i ka hiji yɛrɛ ka se ka kɛ hiji ɲuman ye o ye o de agent sherifula yɛrɛ n'i ye ɲininkali kɛ ko hali anw ka publicité dɔw de b'anw ka publicité kɛ dɔw de b'anw ka fɛn kɛ anw ka publicité kɛbaga ye anw ka salon hijiden kɔrɔw de barisa olu minnu bɛ taa fɛ n'u bɛ baara ye olu yɛrɛ de bɛ don mɔgɔw kan k'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye n'a bɛ taa mɔgɔw fɛ a ye taa ninnu fɛ sabu ninnu ka baara an dan b'a la baara in ka ɲi wa a bɛ ɲɛ fana donc bon aw yɛrɛ fana nana an tun bɛ dibi la o min na alhamdulilayi télé sherifula aw ni ce aw ni baraji aw fana nana an bila yelen na o la parce que an b'a ye san o san an bɛ baara o baara kɛ Maka Madina kana mɔgɔw b'a bɛɛ ye donc a bɔra sisan nɔ fɛn na kɔnɔdimi na a kɛra ɲɛdimi ye wa bɛɛ y'a ye donc o la vraiment n'i ko ko degun minnu bɛ baara kɔnɔ degun tɛ b'a kɔnɔ tiɲɛ la olu kɔni tɛ b'a kɔnɔ olu ye degun misɛnmanin ninnu ye quoi nka nafa minnu fana yera la ani taaɲɛ minnu yera la o ye ninnu de fana ye tuguni dakurɛ laban min bɛ yen nɔ o ye ka aw yɛrɛ fo fɔlɔ ani filanan ka dugawu de kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ a Seydi Sherif Usman Madani Hayidara ale na ni nin min ye ka tila k'a fɔ dɔrɔn baarakɛɲɔgɔn tɔ minnu bɛ yen n'olu ye agence ye o k'a dɔn hijiden ninnu ye danayamafɛnw ni ani ala cɛ an bɛ taa ɲininka fɛn bɛɛ lajɛlen donc o de ye fɛn min yɛrɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ ani ala cɛ danaya de don o dira an ma donc u bɛ da an ma kadiri minnu kɔnɔ an k'an janto o la u ladonni u ka dumuni ko u ka dayɔrɔ ko mais surtout u ka bato ko u ka gɛlɛn kosɛbɛ dɛ vraiment o ye kuma laban ye n b'o kɔni fɔ ka se an baarakɛɲɔgɔn agence tɔw ma anw ni jide yanni an ka bɔ an bɛ jɔ komi télé yɛrɛ bɛ k'a bɛɛ yira mɔgɔw la sa an bɛ jɔ baara o baara kan ka kɛ k'a bɛɛ fɔ barisa jama min don n'a fɔra mɔgɔ 200 e n'olu bɛɛ lajɛlen ka taa kuma dɔw la mɔgɔw senw tɛ kelen ye mɔgɔw ka hakiliw yɛrɛ tɛ kelen ye dɔ ma dege jama la ale yɛrɛ bɛ to filɛli la a bɛ taa k'a to fɔ a bɛ tunu ɲɔgɔn na nka n'a y'a bɛɛ ɲɛfɔ a ye k'a yɛrɛ y'a faamu hali n'a t'a yɔrɔ dɔn a bɛ gɛrɛ mɔgɔ dɔ la ne ko nin yɔrɔ in bɛ min yan an b'o bɛɛ fɔ mɔgɔw ye n'i y'o ɲininkali kɛ o b'o yira i la i b'i ta kɛ donc o la vraiment an bɛ min kɔni fɔ an baarakɛɲɔgɔn tɔ o de ye u k'u janto taamadenw la k'u mago d'u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka batoko ninnu u ka cɛsiri o la ka tila k'an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn fɔ n'o ye agence kɔnɔna ye parce que alhamdulilayi agence in bɛ daminɛ tuma min na ani bi kelen tɛ mɔgɔ min b'an bolo bi ni o bɛ baara kɛ agence yɛrɛ kɔnɔ a bɛ se fɔ maa 11 ma ani personnel ressources maa 2 minnu b'an dɛmɛ hakililaw la a bɛ taa a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan donc ka a équipe yanni ka ensemble équipe ka fariqu bɛɛ lajɛlen fo ka équipe mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo agence sherifula baarakɛlaw a kɔnɔnaw na a secrétaire la a courrier dilaw la a fɛn fɛn a bɛɛ mɔgɔ bɛ baara k'a kɔnɔ ka foli bɔ karamɔgɔ yɔrɔ la ani agence yɛrɛ direction tɔgɔ la ka se u bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ala k'an sutura ani an ka guidew fana k'u fo fana n'an taara maga minnu fana b'an dɛmɛ baara ninnu na kuma laban na ka foli halisa ka aw yɛrɛ fo aw minnu ye sɛgɛnbali ɲinɛbaliw ye k'a fɔ baara ye ala k'a ɲa ka d'an ma ala k'a kɛ ala sago ye ani karamɔgɔ yɛrɛ ka wasa ye sallallahu alaihi wasallam salli ala muhammadin wa ali muhammad imam ali sidibe an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn baara in hali bi ala k'a ɲɛ i bolo ala ka i bolo mɛn a la an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Hayidara a ye danaya min da i kan danaya ala k'a sabati i ni baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ani i ka gidew i ni minnu bɛ jɛ ka baara kɛ ala ka aw bɛɛ lajɛlen wolo mɛn baara in na imam ali y'a fɔ dɔw bɛ taa dɔw bɛ to filɛli la numukɛ cɛkɔrɔba y'a ka wari bɔ a denw y'a la hiji a tora filɛli la maaw taara k'a to tile caman kɛra a ɲinini na dɛ a bɛ taa ye yɔrɔ yɔrɔ o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ wɔsira kosɛbɛ an bɛ foli kɛ ka taa imam ali sidibe ani an balimakɛ basaro ye ani agence tigiw bɛɛ lajɛlen kuma kuncɛla an bɛ wele bila an balimaw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn bɛ baara la hiji domaine kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la agence tigiw jɛmukan min dayɛlɛlen filɛ hiji kunnafoni aw de ta don dayɛlɛla aw de ye
ka da kan aw de bɛ se ka kunnafoni ɲuman di an ma an k'a lase silamɛw ma u k'u ka hiji taabolo faamu o kama a ye wuli ka se an ma aw ka jɛmukan in aw k'a kɔkɔrɔma don jɛmukan in kɔkɔrɔma don walasa ka fanga don jɛmukan in na k'a kɔkɔrɔma don aw b'a fɛ aw ka lakodɔn agence minnu b'a fɛ k'u ka agencew lakodɔn k'u ka agencew ka publicitéw kɛ a ye wuli aw kana ka jɛmukan in kɔkɔrɔma don n'o ye ka jɛmukan in sponsoriser walasa fanga kura bɛ don jɛmukan in na an n'aw ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw b'a dɔ sɔrɔ anw yɛrɛ fana bɛ dɔ sɔrɔ yani an bɛ baara k'aw ye walasa aw ka aw ka agencew ka lakodɔn o kɔnɔna la an yɛrɛ fana bɛ kunnafoni ɲuman sɔrɔ k'a lase silamɛw ma kabini u sigiyɔrɔ la an bɛ agence tigiw bɛɛ lajɛlen fo ka maison haji baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo fo ka taa se minisiriso min sigilen don an ka diinɛ ko n'an ka batoko la olu fana jɔyɔrɔ ka bɔ hiji la olu ye hiji labɛnbagabaw ye an bɛ foli bila fo ka taa se commission min bɛ yen nɔ commission min bɛ yen min bɛ hiji organisation bɛɛ lajɛlen na délégué général de haji an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn ka segin k'aw yɛrɛ fana fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka jɛmukan in n'o ye hiji kunnafoni ye ka dugawu kɛ aw ye ka dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ Alahu taala deli hiji nata n'o ye 2021 hiji ye ala k'a yira an na hɛrɛ la ala ka sababu ɲumanw di ala ka garizigɛw foni ka haminako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka an bɛɛ lajɛlen fara san nata hijidenw kan minnu ma hiji kɛ fɔlɔ yarabi ala kana to maa si ma kunpa la minnu yɛrɛ fana delila ka kɛ ala k'a minɛ ka segin ka taa kɛ kura ye tuguni ala k'a nɔgɔya ani u bɛɛ lajɛlen ala ka dɔgɔkun nata yira ani aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu لبيك أني لا من الله لبيك مقام إبراهيم لبيك أني لا من الله لبيك وهجر باب لبيك أني لا من الله